wiliba finsiraw ka aw ni ɲakuma bi dɛmɛ ye min bɛ tali kɛ nɔgɔmu kalo tile 22 san 2021 an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na an b'a fɔ yan na aw bisimila kunnafoni gafew olu lakali kɛnɛ kan bamanankan na min ye gafe ninnu ye olu bɛ sɛbɛn an balima kunnafonidilaw de fɛ limanaw ka ta min ye dɛnɛn donya la fo ka taa se jumadonyaw ma anw bɛ ye kɛnɛ kan walasa ka bamayɛlɛma bamanankan na aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na o la anw sigira kɛnɛ kan aw minnu bɛ k'an filɛ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen an b'aw fo dante foli min na an bɛ don min ye kanamu kɔnɔna la caisse nationale d'assurance maladie obligatoire ani AMO olu de kelen n'u ka kunnafoni gafe jɛmukan ta k'a dɛmɛ walasa aw bɛ se ka a sɔrɔ cogo min na o la an bɛ caisse nationale d'assurance maladie obligatoire ani AMO maaw an b'u bɛɛ fo nin kɛnɛ kan an bɛ don kunnafoni kɔnɔ bakurunbaw la k'a jira k'a fɔ l'indépendant kumana l'indépendant y'a jira k'a fɔ nanzaraw ka keleya tɔnba ni o ye union européenne ale ka lasigiden min bɛ mali kɔnɔna la yan nɔ ni o ye Bart Ouvry limanaw indépendant maaw ni ale ta kɛmɛ ɲɔgɔn sɔsɔ ye sabu min bɛ tali kɛ indépendant maaw kumana ani an ka ministre min bɛ ni o ye Abdoulaye Diop ye mali ni jamana wɛrɛw cɛ baara Abdoulaye Diop ale de b'o kunna u ye ɲɔgɔn ye min kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen indépendant y'a jira k'a fɔ ko Abdoulaye Diop ma se ka kumakan minnu bɛ se ka nanzaraw ka nanzaraw ka lasigiden min bɛ mali kɔnɔ n'o ye Bart Ouvry ye k'a lasɔn Bart Ouvry de tilala ka bɔ ka ɲɛfɔliw kɛ bɔlɔlɔw sanfɛ k'a fɔ ko kuma in ko kunnafoni di sɛbɛn n'o ye indépendant ye ko u ye kuma min fɔ ko u kun k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn indépendant ye jaabili k'o la bi an bɛna an da don o la sisan fo ka taa se fana min ye Aliyu Bubakar Jalo limanaw politikitɔn min bɛ yen n'u k'a ma ko ADP Maliba o denfa de don limanaw ADP Maliba denfa nin waati in na limanaw k'a bɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin ala ye maa minnu bangebaaw minɛ o la n'o ye yatimɛdenw ye an bɛna an da don o la sisan les échos welewele fana kumana limanaw a y'a jira k'a fɔ kerecɛnw ka hiji ni o ye pèlerinage kitakaw fɛ yen a jirala k'a fɔ ko o tako 50 baaraw kɛra limanaw Abdala hukumu min kɔnɔna la o de ye tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka sigi ja an ni ɲɔgɔn cɛ kuma kɛra o kan min ye écho kelen kɔnɔna la ko Baginda maire kɔrɔ ale kɔni ka kiiri tigɛra san 5 kaso a n'a nɔfɛ jamaw o de dara u kunna an bɛna an da don o la sisan Suwadi Bamako kumana Suwadi Bamako y'a jira k'a fɔ ko ɲininkali de kɛlen don n'a sɔrɔla Choguel Kokala Mayiga a ka waatiw jatelen don premier ministre la min bɛ se ka dansigi yɛrɛ kɛ a ka premier ministre baaraw la sabu a yɛrɛ ani maa minnu ye wulikajɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ madame Si Kajatuso ninnu limanaw k'olu wuli bɛ ka tiɲɛjala fɔ Choguel Kokala Mayiga ye bi ka sababu kɛ ko a bɛ ka min kɛ nin ye limanaw ka politique tɔn k'olu kɛ kɛrɛfɛdenw ye jamana bɛ lahala min na sisan madame Si Kajatuso ko jɛn tɛ se ka kɛ ni o ye an bɛna an da don o la Suwadi Bamako kɔnɔna la min ye Nouvelle Horizon ye ale y'a jira k'a fɔ ko politique tɔn minnu bɛ yen n'olu de kɛn bɛ ka ban fari da bi ko fo cɛmancɛ fanga k'a lajɛ u ye layidu min di ko fɛn tɛ fara cɛmancɛ fanga kan n'o ye kalo 18 ye ni o ye cadre d'échange des partis politiques olu ni Assimi Goïta ye ɲɔgɔn ye limanaw u b'o kumakan kan dɛ u y'a jira k'a fɔ k'olu tɛna ye assise nationale de la refondation kɛnɛ kan an bɛna an da don o la min ye banquiw ka lafasali kuluba n'o ye SENADEF ye olu kan ka tile 3 baara bila daminɛ sini yɛrɛ tarata an bɛna an da don o la sisan an bɛ sɔrɔ ka kuncɛ ni l'indicateur de renouveau ye ko kolokanikaw ye wulikajɔ kɛ ka taamaba kɛ ka jira k'a fɔ u ka conseil de cercle ɲɛmaaba limanaw ko ale ka walan sɛmɛ sabu limanaw k'a bɛ ka waleya dɔw kɛ kolokani kɔnɔna na bi min bɛnnen tɛ kolokanikaw ma an bɛna an da don nin bɛɛ lajɛlen la sisan ka walawala aw ye kunnafoni gafew olu kɔnɔna la limanaw an b'a daminɛ ni l'indépendant ye l'indépendant kumana kuma min fɔra min bɛ tali kɛ Bart Ouvry limanaw ale de ye nanzaraw ka keleya tɔnba ni o ye union européenne o ka lasigiden o min bɛ mali kɔnɔna la yan nɔ a jirala k'a fɔ Bart Ouvry yɔrɔ ale ni an ka ministre n'o ye Abdoulaye Diop min bɛ mali ni jamana wɛrɛw cɛ baara kunna a n'o ye ɲɔgɔn ye kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen na a jirala k'a fɔ ɲɔgɔn ye in kɔnɔna la limanaw indépendant de nana i kanto k'a jira k'a fɔ ko Bart Ouvry ale ni an ka ministre n'o ye Abdoulaye Diop cɛ ko kuma min tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ ko Abdoulaye Diop ma se ka kumakan fɔ min bɛ se ka lasigiden a lasɔn ɲɔgɔn in kɛnɛ kan limanaw kuma min fɔra nin ye min ye indépendant kɔnɔna la bi jaabi de kɛra yɔrɔ kuma in kɛra min bɛ tali kɛ indépendant ka
kuna fondi min kɛra juma tɛmɛnen de min kɛra novembre kalo tile 19 san 2021 ni jateminɛ kɛ Bart Ouvrier ale yɛrɛ tilala ka bɔ a ka bɔlɔlɔw sanfɛ n'o ye Twitter ni Facebook ye limanaw ka jira k'a fɔ ko a ye kuma min fɔ ni a ye maa caman bila indépendant na k'a jira k'a fɔ kunnafonidilaw kan ka kumaw ɲɛɲini k'a ɲɛfɔ a ɲɛfɔ cogo la ko indépendant ka fɔ la ko kuma min fɔra olu fɛ u ka fasiridi sɛbɛn in kɔnɔna la limanaw ko a tɛna fɔ olu bɛ Bart Ouvrier a ɲini k'a bila kuma na walima k'a bila kuma wɛrɛ la n'o tɛ olu ye kuma min fɔ limanaw indépendant kɔnɔ don tɛmɛnen na k'a fɔ Abdoulaye Diop a ma se ka min ye ambassadeur n'o ye Bart Ouvrier ye k'a lasɔn limanaw ko kuma ye tiɲɛ ye wa olu tɛna u dalakan yɛrɛ fali kuma in na ko tiɲɛ yɛrɛ de bɛ a la sabu ni jateminɛ kɛ ni maa min bɛ Mali ni nazaraw ka kila tomba ni Union européenne o cɛ dɔn bi limanaw ko jɔn de bɛ se k'a fɔ bi ko ninnu ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Union européenne ani Mali jamana ye ko kuntina kelen b'u ni ɲɔgɔn cɛ bi n'i ye jateminɛ kɛ yɔrɔ Union européenne ale bɛ ka i sen don CEDEAO ka ɲangiw la sabu a ye CEDEAO yɛrɛ kɔsa in na novembre kalo tile 7 tɛmɛnen na CEDEAO tun y'a laɲini k'u bɛ Mali jamana ɲɛmaaw kɛrɛnkɛrɛnnen la n'o ye junte maaw ye n'o ye sɔrɔsilakaw ye k'u b'o olu ɲangi a jarala k'a fɔ ɲangini tɛ dɔwɛrɛ ye ko ka kalataw kɛ a kɛ waati la min kan ka kɛ san 2022 natɔ in na yɔrɔ Union européenne fana tilala ka na i da don ko in na tuguni u ye jɛrɛ min kɛ ni Union européenne ka jamana 27 ye olu ka kuma lasela min bɛ yen n'o ye Joseph Borrell ye limanaw ale y'a kuma sɛbɛntiya k'a fɔ ko Union européenne na ɲangini ta ka ɲɛsin camancɛ fanga jamana ɲɛmɔgɔw ma kunnafoni sira min o lase o ye Le Monde Afrique ani AFP ye limanaw hakilila jiginna Joseph Borrell ale min ni olu de ka lasigiden ye Bart Ouvrier Mali kɔnɔna la yan limanaw a jarala k'a fɔ an bɛ o lahalaya la Mali ni Union européenne cɛ bi u ka kuntilaw tɛ kelen sabu nazaraw kalenkan don ko f'u ka Mali ɲangi nka min ye Bart Ouvrier ale tilala ka na bɔ k'a jira k'a fɔ ka indépendance sɔsɔ a ka kuma la ko kuma min tɛmɛna ale ni Abdoulaye Diop cɛ ko kuma in kɛra kuma ɲuman ye wa ko u kuntilenna yɛrɛ ye kelen ye ko wa ko bɛnkanw bɛna sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ dun limanaw Bart Ouvrier ale y'o fɔ nka ale yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔw n'o ye Union européenne maaw ye olu fana n'ale ka hakilila tɛ kelen olu y'a jira k'a fɔ ko u na ɲangi taga Mali sɛgɛrɛ yɔrɔ kuma kɛra fila ye e ka ɲɛmɔgɔw ko k'u na Mali ɲangi nka e ko ko e n'an ka minisiri cɛ ko kuma min tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ ko sɔnni yɛrɛ ko bɛnkan bɛ sɔrɔ walasa Mali jamana ni min ye farafinna n k'a fɔ nazaraw ka kelenya tɔnba k'olu na don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ indépendant ko nin tɛ se ka faamu hakili la e bɛ kuma fɔ Mali kɔnɔ yan min ye e yɛrɛ ka ɲɛmaaw ye olu bɛ ka ɲangi ta ka anw sɛgɛrɛ yɔrɔ kuma kelen tɛ limanaw k'a bɛna fɔ Bart Ouvrier yɔrɔ dɔ yɛrɛ bɛ yen nɔ o ye seereya di limanaw nka ale mana tɔgɔ fɔ ale y'a jira k'a fɔ ko indépendant ye kuma min fɔ ko tiɲɛ don dɛ ko sabu ko Bart Ouvrier ko a na kɛ a sirannen de don sabu min ye CEDEAO ka lasigiden sɔrɔ n'o ye Amidu Boli ye limanaw k'a jira k'a fɔ k'i sen don Mali kumaw la walima ka kunnafoniw bɔ ka bin k'a bila kunnafonidilaw ka bolo kan ko Bart Ouvrier a na kɛ a sirannen o de ɲɛ ka sɔrɔ ka bɔ ka taa kuma bɔlɔlɔw sanfɛ n'o tɛ i bɛ se ka hali kunnafonidiso in yɛrɛ wele k'a fɔ a ɲɛna ne y'a fɔ tan a ma fɔ tan nɔ a y'a lajɛ a ka a yɛlɛma limanaw bɛɛ lajɛlen ye siraw ye bɛn bɛ se ka kɛ sira minnu kan wa ko k'a sɔrɔ dun i ye kuma min yɛrɛ fɔ k'a sɔrɔ dun tiɲɛ yɛrɛ b'a la sabu maa min bɛ ka seereya di ale ko Bart Ouvrier kuma min fɔ indépendant ye kuma min fɔ ko tiɲɛ bɛ a la bi tiɲɛ b'a la sini wa ko Bart Ouvrier tɛna kunnafoni dicogo yira olu la indépendant maaw ka fɔ la sanko k'a fɔ ko i bɛ taa bɔlɔlɔw sanfɛ limanaw ka taa olu jaabi o kuma la ne ka kuma tɛ limanaw an y'a bɔ indépendant de kɔnɔ yan'an ka bɔ indépendant kelen kɔnɔna la limanaw a jiralen bɛ k'a fɔ Aliou Boubacar Diallo limanaw n'ale fɔra ka ban maaw hakili bɛ jigin dɛmɛ de la ka ɲɛsin jamanadenw ma a jirala k'a fɔ ko baara dɔ bɛ yen ale tako filanan de kɛra o denfaya o taara ka di Aliou Boubacar Diallo ma dugumisɛnnin ninnu kama ko SOS village Kayi mara kɔnɔna la dugu minnu bɛ yen limanaw ni a kɛɲɛ tɛ olu kɔnɔ denmisɛnnin fitinin minnu bɛ yen ni Ala ye olu masaw minɛ u la limanaw olu ka se ka dɛmɛ a nana kɛ Aliou Boubacar Diallo min ye nin cɛba in ye fondation Maliba
ko a bɛ fɛ ka i duruntu kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin baara in ta ko filanan kɔrɔ tuguni dɔwɛrɛ tɛ limanaw n'i ye Kayi mara lajɛ duguncinin fɛn fɛn bɛ yen ni dugumisɛnninw don a kɛra dɛmɛ ye jiko nasira la a kɛra dɛmɛ ye kuranko nasira la a kɛra dɛmɛ ye baloko nasira la n'i y'o kuma fɔ an ka jamana kɔnɔ limanaw i hakili bɛ jigin Alu Bubakari Jalo la indépendant ka fɔ la o la sa fondation Maliba ko a ɲɛmaaba n'o ye Alu Bubakari Jalo ye a yɛrɛ ye maa bila ka taa a nɔ na nin jɛrɛ in kɛnɛ kan n'o ye Umaru Ɲangi limanaw o ye kuma minnu fɔ a n'a ye seereya minnu di Alu Bubakari Jalo nɔ na o ye soma sama bɔ sabu a ka fɔ la limanaw maa maa bɛ ko e ye yatimɛden dɛmɛ i ye yatimɛden o ɲɛji cɛ Ala yɛrɛ de bɛ se ka e sara n'o tɛ Ala yɛrɛ y'a fɔ ko ni maa maa ye yatimɛden fana kasi limanaw Ala b'i fana lakasi dɛ sabu olu ka koɲɛ bɛ Ala kelen pewu de bolo maa min bɛ olu dɛmɛ k'olu ɲɛji cɛ limanaw bi na an ka jamana kɔnɔ yan a jirala k'a fɔ min Alu Bubakari Jalo ye ADP Maliba denfa bi dugu minnu bɛ yen n'o ye SOS village dugu minnu bɛ yen n'olu kan ka magɛn limanaw ni gɛlɛya bɛ olu kan a kɛra sira o sira ye ko Alu Bubakari Jalo dugu minnu bɛ yen n'u kama ko Kolum a jirala k'a fɔ ko hali n'a sɔrɔla a ma ye kɛnɛ kan nka a ka lasigiden n'o ye min ye Umaru Ɲangi limanaw a ye kuma faso bɛɛ lajɛlen fɔ Alu Bubakari Jalo o nɔ na dɔwɛrɛ tɛ dɛmɛ ka se a seyɔrɔ la ni bɛɛ b'a kɛ ta Mali kɔnɔ limanaw setigiw la jamanadenw na lafiya dɛ kuma filɛ an y'a bɔ indépendant de kɔnɔna la n'an bɔra indépendant kɔnɔ limanaw an bɛ don min ye faso de sɛbɛn les échos welewele ale kumana Eko y'a jira k'a fɔ min ye premier ministre ye Choguel Kokala Mayiga ko ale ye welewele dakan kɛ limanaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la kitakaw fɛ yen nɔ waati min na an ka diinɛ min bɛ Mali kɔnɔ n'o ye chrétien diinɛ tigilamaw ye a jirala k'a fɔ olu ka hiji min n'o bɛ to ka kɛ san o san o tako 50 baaraw ko o kɛra kitakaw fɛ yen premier ministre tun bɛ kɛnɛ kan ani ministre min bɛ yen n'o bɛ an ka diinɛ ko kunna docteur Mamadu Kone jala k'a fɔ kuma min fɔra yen nɔ kuma fila don dɔwɛrɛ tɛ premier ministre y'a jira k'a fɔ ko a bɛ kitakaw wele limanaw u ka ye assise nationale de la refondation o kɛnɛ kan ani ka tila k'a jira u la fana min bɛ tali kɛ u ka dɛmɛ o ta ka ɲɛsin camancɛ fanga o ɲɛmaw ma ni kun ye cikan fila ye Choguel Kokala Mayiga ye min bɔ a da ka ɲɛsin kitakaw ma o la sa premier ministre ko yanni baara ninnu yɛrɛ ka daminɛ n'o ye hiji baaraw ye k'a taara bɔ kita dugutigiw n'a maakɔrɔw ye walasa ka se ka kuma kelen k'a fɔ olu ye limanaw o de ɲɔgɔn ye senfɛ Eko maaw ka fɔ la o ye k'a fɔ min kita dugutigi n'o ye Seydou Issa Keita ye limanaw ale kɔni ye kuma fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ bɛn ɲɔgɔnya ani bɛn ani basigi ko fɔ Mali la ale y'i da don o la min bɛ tali fana kɛ kita maire Sori Ibrahima Dabo ani gouverneur kita gouverneur limanaw ninnu bɛɛ lajɛlen ka kumaw kɛra kelen ye sabu bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ k'u na camancɛ fanga maaw dɛmɛ n'a sɔrɔla k'u bɛ jamana baara la n'a sɔrɔla k'u bɛ ka bɛn ɲini jamana kɔnɔ n'a sɔrɔla k'u bɛ ka lakana ɲini jamana kɔnɔ o la sa u ye cikan min don premier ministre bolo limanaw o de k'a fɔ kita dugutigiw n'a maabaw u bɛɛ lajɛlen ye jamana ɲɛmaw u y'u dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma u y'a jira k'a fɔ u b'u dɛmɛ se o se ni u bɛ se k'o kɛ u n'o kɛ camancɛ fanga ye limanaw walasa Mali kurako kuma min fɔ o kuma ka se ka sigi maliden bɛɛ ka lafiya o kɛra min ye kitakaw fɛ yen nɔ chrétienw ka hiji o tako 50 o de kɛnɛ kan limanaw yanni n'an ka bɔ min ye ni fasidi sɛbɛn in kɔnɔna la a jirala k'a fɔ kube min bɛ yen n'ale bɛ sen na sisan n'ale ɲɛsinnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ donkojugu an ka jamana kɔnɔ maa minnu bɛ yen n'olu sen yɛrɛ foroba nafolo donni na ko Baginda maire limanaw ale ka kiiri tigɛra a jirala k'a fɔ san 5 kaso datuguli o de dara a kunna ni jateminɛ kɛ jalakili 2 o de binna Baginda maire kan siɲɛ jalaki fɔlɔ o y'a jira k'a fɔ ko 1,233,000 ko a y'o dun min ye 1,221,000 fana ye limanaw ko a y'o fana dun k'a ta san 2015 san 2016 kana bila san 2017 la o la Baginda maire kɔrɔ min ye nin ye a kelen tɛ sabu a jirala k'a fɔ ani maa minnu jɛra ka nin wale ninnu kɛ cour d'assises min kɛra Bamako ye a juma tɛmɛnen o tile 19 limanaw o ye Saliya Jara n'ale de ye Baginda maire ani Dawuda Sise u ka régisseur
fo ka taa se Yaya Traoré ale fana régisseur min bɛ nafolo fara ɲɔgɔn kan Mamadou Samake maire ka danka samana Mamadou Sinayogo ale fana ye maire ka dankan dɔ ye limanaw ko nin waliya in bɛɛ lajɛlen jalaki binnaw ka san 2018 waatiw de la waati min na maa dɔ bɛ yen maa min yɛrɛ ma tɔgɔ fɔ ale ye taara seereyaw de di k'a fɔ ko aya ko vérificateur général u k'a lajɛ u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ Baginda mairie kɔnɔna la sabu ko olu kɔni y'a ye nafolo de bɛ ka tiɲɛ Baginda mairie kɔnɔna la nafolo bɛ ka don daw fɛ da minnu bɛ yen ni dugu yɛrɛ ka nafa t'a la o de la vérificateur général ale wulila sa min ye janvier kalo tile 23 san 2019 limanaw ka cida procureur min bɛ tribunal de grande instance commune 3 n'o ɲɛsinnen don pôle économique et financier ma o ka sɔrɔ ka sɛgɛsɛgɛliw dayɛlɛ limanaw ka taa ye k'a fɔ nafolo min na a tiɲɛna Baginda maire ana a jɛw fɛ limanaw u ɲininkalen kunu n'a fɔ juma tɛmɛnen yɛrɛ Saliya Jara ale ɲininkalen k'a fɔ nafolo minnu filɛ nin na u tiɲɛna wa sɛbɛn minnu kan ka seereya sɛbɛn n'olu kan ka di k'a fɔ nafolo in taara nin sira fɛ a donna nin sira fɛ Baginda maire kɔni ma sɔn fiyewu jalaki minnu binna ka jɔ a kɔrɔ a tilala k'a jira k'a fɔ ko régisseur min b'u bolo kɔrɔ ye k'u k'o ɲininka o de bɛ nafolo kunna ni nafolo taara sira min kan o na se k'u jaabi limanaw kiiri tigilamaw kɔni ye Saliya Jara ani maa tɔ minnu b'a nɔfɛ san 5 kaso datuguli n'o ye 5 ans de prison ferme k'u y'o de da u kan kunnafoni filɛ an y'a bɔ les échos welewele de kɔnɔna la n'an bɔra écho kɔnɔ limanaw an bɛ don min ye le soir de Bamako fasidi sɛbɛn kuma na soir de Bamako y'a jira k'a fɔ limanaw nin waati in na min ye premier ministre Choguel Kokala Mayiga e ko Choguel nin waati in na wulikajɔw b'a nɔfɛ dɛ sabu ani maa minnu yɛrɛ bɛ yen ni olu jɛnna ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ M5 RFP kɔnɔ olu maa dɔ wulilen don a nɔfɛ bi soir de Bamako ka fɔ la o dɔ bɛ tali kɛ madame Si Kayatuso ko nka ale ka bɔli min filɛ n'a kɛra balana ko ba ye ka ɲɛsin min ye Choguel Kokala Mayiga ma limanaw dɔwɛrɛ tɛ ko Choguel n'o ye premier ministre ye ale bɛ ka u bɛ ka baara min labɛn n'o ye assise nationale de la refondation ye k'o tɛ se ka ɲɛ fiyewu ka maa dɔw dɔnnen to kɛrɛfɛ o baara tɛ se ka ɲɛ fiyewu k'a sɔrɔ dun politikimaa minnu bɛ yen limanaw ni démocratie fanga de ye da di olu ma démocratie fanga de y'a ɲini politiki tɔn ka caya Mali kɔnɔ nka k'a fɔ de i bɛ jamana jɔ ka olu dɛntɛnnen to kɛrɛfɛ madame Si Kayatuso ko nin bɛ n'a fɔ dɔgɔyalima ka ɲɛsin démocratie fanga ma san 1991 limanaw wulikajɔw de kɛra joli yɛrɛ bɔnna a ko siratigɛ la walasa jamanadenw bɛ se ka kuma da sɔrɔ ani ka fanga sɔrɔ ka kuma da sɔrɔ jamana kɔnɔ bi ko Choguel Kokala Mayiga premier ministre k'ale bɛ ka Musa Tarawele ka sira min ta nin ye limanaw ka jamanaden dɔw sen bɔ jamanajɔ la walima ka politiki tɔn dɔw kɛ i n'a fɔ olu sen tɛ jamanajɔ la madame Si Kayatuso ko k'a bɛna fɔ dɔgɔyalima dɔ ka ɲɛsin mouvement démocratique n'o ye jɛkulu minnu bɛ yen n'olu ye wulikajɔ kɛ walasa ka se ka bɛɛ fanga yɛrɛ nati an ka jamana kɔnɔna la a ye wele bila premier ministre ma Choguel Kokala Mayiga adama association a ye communiqué min kɛ ko olu kɔntina don Choguel fɛ ni jɛ in na sabu a bɛ ka baara min kɛ nin limanaw ko a tɛna ɲɛ madame Si Kayatuso ka fɔ la limanaw soir de Bamako ka fɔ la nin kɔni ye ko ye ko min bɛ yen bi ni a kuma laban o bɛ jamanakuntigi colonel Asimi Goyita de bolo sabu Choguel Kokala Mayiga politiki tɔn wulilenba de don a nɔfɛ bi walasa a n'u ka se ka sigi ka fɔ kɛ min na a gɛlɛyalen don bi kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ soir de Bamako de kɔnɔ dɛ n'an bɔra soir de Bamako kɔnɔ an bɛ don min Nouvelle Horizon ale fasidi sɛbɛn o kɔnɔna la Nouvelle Horizon kumana Nouvelle Horizon kumana a y'a jira k'a fɔ kuma min fɔra soir de Bamako kɔnɔ sisan Nouvelle Horizon bɛ kuma in dafa nin waati in na ko min ye cadre d'échange ni o ye politiki tɔn ye minnu farala ɲɔgɔn kan ko cɛmancɛ fanga ka se ka ɲɛ ko olu bisimilala min ye colonel Asimi Goyita fɛ limanaw kuma min bɔra ninnu da dɔwɛrɛ tɛ dɛ u ka kuma la u b'u kalikan kan k'olu kɔni sen tɛna ye jɛrɛba min bɛ yen ni maliden bɛɛ lajɛlen welela kɛnɛ kan n'o ye assise nationale de la refondation ye cadre d'échange maaw y'a jira k'a fɔ olu kɔni tɛna ye a ko kɛnɛ kan sabu olu bɛ min ɲini cɛmancɛ fanga fɛ bi u ye layidu minnu ta n'o de ye fɛn tɛna fara cɛmancɛ fanga hakɛ kan ani u ka kalataw labɛn kalata min bɛ se ka kɛ kalata jɛlen ye kalata min bɛ se ka kɛ min bɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ ko fɔ ko olu b'o de ɲini bi nka limanaw min ye jamanakuntigi ye colonel Asimi Goyita a ma ninnu dɔrɔn bisimila sabu ko min ye ADEMA PAJ kɔfɛ
jɛkulu saba i n'a fɔ M5 RFP maaw a y'olu bisimila ka taa se jɛkulu wɛrɛ ma n'o ye COFOP ye nka ninnu bɛɛ lajɛlen ka kuma la an b'o mɔ k'o kɛ bakurunba kelen ye ka jira k'a fɔ k'u na camancɛ fanga dɛmɛ wa ninnu bɛɛ lajɛlen ko ko olu na ye assise nationale de la refondation a ko kɛnɛ kan COFOP Dr Abdoulaye Amadou Sy o ka kuma la ka taa se fana M5 RFP o ɲɛma dankan n'o ye Buba Karamɔgɔ Traoré ninnu bɛɛ lajɛlen ko k'olu na ye assise kɛnɛ kan nka min ye cadre d'échange min filɛ n'o ye politique tɔn ye minnu ko ko a ye fiyewu assise kɔni limanaw olu bolo wari tiɲɛ don wa nafa yɛrɛ tɛna k'a la olu bɛ min ɲini camancɛ fanga fɛ bi o de ye Asimi Goita limanaw a filɛ nin ka ɲɔgɔn ye min boloda ani politique tɔnw cɛ tiɲɛ don nin ye sira ɲuman ye ko nka olu bɛ min ɲini halisa o de ye min bɛ tali kɛ Dr Yusufu Jawara yɛlɛma ɲɛmaaba ale ka fɔ la limanaw camancɛ fanga ka kalataw labɛn joona wa u ka se ka sira jira maaw la sira min bɛ se ka kɛ jamana yɛrɛ kalataw ka se ka kɛ walasa maaw ka se ka bɔ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔna la kunnafoni filɛ Nouvelle Horizon de ye nin fɔ limanaw ale ye Nouvelle Horizon kelen ka kuma la tuguni a jarala k'a fɔ min ye bankiw ye bankiw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tɔnba dɔ kɔnɔna la u ka lafasali kuluba don u k'a ma ko SINABEF a jarala k'a fɔ ko SINABEF maaw k'u bɛ fɛ ka baarabila fana daminɛ sini SINABEF ni FENPECAB o fana y'a jɛkulu ye minnu bɛ yen n'olu de farala ɲɔgɔn kan ni jateminɛ kɛ syndicat ba fila in ni Amadou Ba ale de kelen ɲɛma syndicat national des assurances banques établissements financiers commerce du Mali SINABEF ani Daouda Sow ale de fédération nationale du pétrole commerce assurance et banque n'u k'a ma ko FENPECAB limanaw k'u ye ɲɛfɔli kɛ juma tɛmɛnen novembre kalo tile 19 k'a jira k'a fɔ ko syndicaliste ninnu limanaw ko a bɛ n'a fɔ u bɛ ka dalaɲini yɛrɛ de ta ka ɲɛsin APBF ani comité des compagnies d'assurance SECAM olu ma sabu limanaw octobre kalo tɛmɛnen u ye baarabila min kɛ tile 6 baarabila o kɛra sababu ye baarakɛla minnu bɛ yen walima client minnu bɛ yen n'olu bɛ bankiw bolo ka se ka gɛlɛya don olu ka nafolo sɔrɔli la walasa SINABEF ni FENPECAB ninnu o y'a jira k'a fɔ olu kɔni ɲɔgɔn caman boloda UNTM ni CSTM ani jɛkulu caman walasa u ka laɲini ninnu i n'a fɔ ka dɔ fara u ka sara dɔw ka 100 ani ka min ye baarakɛla minnu bɛ yen n'o ye prestataires ye olu ka bila u ka hakɛw kɔnɔna la ani ka kɛ ni sariya ye n'o ye code de travail ye article L313 ani décret min bɛ yen n'o taara san 1971 limanaw ka se ka o don ba la syndicat y'a jira k'a fɔ ni laɲini ninnu ma sabati sini tarata k'u na tile 3 baarabila kɛ nka Nouvelle Horizon ka fɔ la limanaw bɔlɔ bɛ fana juru yɛrɛ bɛ bɔlɔ la o de bɛ senna nin waati in na sabu tiɲɛ don banki maaw olu bɛ gɛrɛw la kɛ nka ni banki SINABEF y'a jira k'a fɔ olu bɛ nin baarabila in kɛ Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ tiɲɛ na k'u na tɔɲɔn walima u na gɛlɛya ta ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la banki ka client ma olu minnu bɛ yen ni u m'a min u m'a bɔn sabu olu bɛ nafolo ɲini ka taa bila bankiw la yɔrɔ olu ni ninnu ka baarabila kɔni tɛ ɲɔgɔn sira la ko SINABEF maaw la k'a lajɛ u ka bɔ ni sira wɛrɛ ye u k'u ka laɲiniw kɛ o sira fɛ o ka fisa limanaw kuma bɛɛ ɲininkali de bɛ kun jumɛn na u bɛ client bankiw ka client olu ka nafolo k'u kumaniya ma sanko kalo labanw na ka sɔrɔ k'a fɔ de k'u bɛ baarabila la yɔrɔ jɔnni de ta ye kɔlɔlɔ ye o ye banki maaw ye olu minnu bɛ yen u tɛ kuru nɔnɔ u tɛ kuru don la kuma filɛ nin dɛ limanaw an ye nin bɔ Nouvelle Horizon ale kɔnɔna la an bɛ fasili kun cɛ ni fasili sɛbɛn l'indicateur du renouveau ye indicateur y'a jira k'a fɔ limanaw ko taama dɔ kɛra Kolokanikaw fɛ yen nɔ taama in kun tɛ dɔwɛrɛ ye a kun ɲɛsinnen don u ka conseil de cercle ɲɛmaa de ma Kolokanika caman de bɔra u ka commune 10 de kɔnɔna la ka na Kolokani dugu kɔnɔna la a kɛra juma tɛmɛnen novembre kalo tile 19 san 2021 dɔwɛrɛ tɛ limanaw ko u b'a ɲini conseil de cercle ɲɛmaa ko a ka walan sɛmɛ a ka bɔ min ye conseil de cercle yɛrɛ ɲɛmaaya la ni o ye Jaji Jara ye Jaji Jara ale de ye Kolokani conseil de cercle ɲɛmaa ye walasa min bɛ tali kɛ ni maa kofɔlen min filɛ n'u bɔra Kolokani fantan 4 bɛɛ lajɛlen ka na Kolokani dugu kɔnɔna la ni Kolokani yɛrɛ dugu ɲɛmaaw u n'olu de ye bɛnkan in a boloda u nanen kɔ fasili ka fɔ la limanaw u y'a n'u ka taama in daminɛ u y'a jira k'a fɔ u bɛ taa min ye
conseil de cercle ale nyamaya so limana ni oye jaji jarai ale ka bo nyamaya la na yanu kataye limana ko utara tamakela nu utara préfet de fei folo o katuka la ini fo onyana o kajira ka fo lu kon ni conseil de cercle nyama no e jaji jarai ute kan fobi sabu ko jaraki min binedo aka tamakela nu ka fola oye katugu mako ka kena fo be fenyina fe wonna ka trochi no chantage anu yuruku ka fanga tuila ka fanga boli jamana den ko anika fero buluda mi se ka mau farafara rebe se ka joro nyima so chugumina ani ko kojalanda ka konye o fana be sena akola ani ko bunya foite conseil de cercle nyama nyero kanyishi kulukani ma nyama ole la ko kabisa amba flani woro abini mbaraina mimbi talike jaji jarani watina ale ngale kuna fundila ufe akakumala akoko nimbe kuma fefe fole flani kuna fundila wa mi fo yana ko ni kuma numbe ko abenga loyi sabu ko mado de be minumbe no lube ka kulukani ka ushuka ke aleka sabu ko kuma fefe be bo alida de mana ka bele jele chi wako shara min kanga batu de ale be ko shara de batu wodi mambe dolma ko wati dola abe kalu mugani kilimbo sisa ngafo so juru okunbe jagokela do la ko du ko nalai ale ya fo nyana ko ka juru sarade de mana wodi juru sarama ben o jagokela ma jagokela demsen do nu kama ko Seydou Adama Traoré o de flani ka wuli ka nyoroki aleka limana ka sega maushuka ke aleka do yere bunya jira ka fo ko Seydou Adama Traoré limana ko shifina kadu alebe jagola kulukani du konala ko wa ko ay wele yere bla shinwa do ma luka sega na barake kulukani du konala wala sa du mi sega yirwa chogomina ko sabu nanani seneke mina chamai ummi sega bla shifina ko ka bulu ka sega barake na chogomina jaji jara ko nunga wulika jote dore ka ale yere de togotien wala sa chien mbale bulu ka nyishi ni chema ka seka o togotien bla aleka wala sa madobe minumbe kuna funi kalama we ka fo ami domme ko bi ni jamana de na fo kulukani kawi oluni jaji jara nyonche no kulukani conseil de cercle nyamai jamana ukoni ben te uchebi bere koni mulimbe ka inyeshi mami mabe o kulukuro sabu kulukani be kulukuro marabe kono kulukuro nyamau kulukuru marabau limana ukala je ku sendo ni koina wala sa dono la akana ke chini yere o kami wati me ko sisa mi conseil de cercle nyama no jaji jare ale be bamakoya sabu ni wati na ko mado mini na fatala nuka mako persona non grata kulukani ale marako nala limana ekwandi kuna funi bla ninka ya no ansira kami lakale awye ka beni wati wenye ambe awfo dante folimina amba foina akambe shini ni alasona